Cakɛda mun sigilen bɛ adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali kama Mali la n'a bɛ f'a ma ko autorité de protection des données à caractère personnel APDP. U kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ. Wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ye? Ka ɲɛfɔli kɛ, ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔrɔ wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la. Formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan, a bɛ se ka ta gestion clientèle kan, a bɛ se ka ta gestion de la paix kan, o n'a ɲɔgɔnna caman. Missionnaire ninnu u labɛnnen don APDP gilet la ka APDP badge d'u ma ka tila ka ordre de mission officiel dilan ka d'u ma. Formalité déclarative ninnu a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara Trésor Pays fɛ. Trésor Pays ye falandɛrɛ dayɛlɛlen ye jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la. Trésor Pays bɛ labaara i ka téléphone ou bien ordinateur fɛ. O musaka ninnu saralen a jagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma. Reçu min sanfɛ i b'a ye i ye musaka mun bɔ i y'a bɔ kun min na QR code dɔ b'a la i bɛ se k'o scanner walasa ka a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲɛna. APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan u labɛnnen don ni gilet ye ka tila ka APDP badge d'u ma ani APDP ordre de mission officiel. Nin wulikajɔ in fɛ APDP bɛ k'a ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali bɛ don ba la an ka jamana kɔnɔ. Foli ani waliɲumandɔn an bɛ o lase aw ma ni kuma in b'a sɔrɔ aw minnu sɔgɔlen don an na ka fɔ aw bisimila ka wula in na bamanankan kibaruya kɔnɔna la ka sanga ni bi araba desanburu kalo tile 10 san 2025 an ka kunnafoni bakuruba dɔw bɛna tali kɛ an ka jamana premier ministre général division Abdoulaye Maiga ale bɛ taama min na fɛn mun ye Guinée Conakry jamana kɔnɔ baaraba caman kɛra o baara mun ni o bɛ tali kɛ jagoko siraw ani fo ka taa se terrain siraw ko baaraw ko lawuli Mali ani Guinée ani ɲɔgɔn cɛ. Lakanako bunakun kan an ka cɛfini tabaw ye wulikajɔ badenba de kɛ jamana fan caman kɔnɔ. Lolonikaw bara bi ko population olu ye lafiya sɔrɔ maaw bɛ seginna ka na u ka duguw la fo ka taa se Union du Sahel kɔnɔ an ka cɛfini tabaw u ye bamanciya wale ni juguya kɛwale tigilamaaw ka daga caman ani mɔbili min tun bɛ ka taa taji d'u ma u y'o caman susu ye an bɛna walawalali kɛ aw ye o la. Kiralikaw bara maa minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛ farafalali nɔfɛ ni o ye azawadi maaw ye ko u maa 10 ɲɔgɔn ye marifa bila ka segin an ka jamana fintigilakaw ka bolo kan ka yɛrɛ k'a fɔ ko u bɛna yɛlɛma ka kɛlɛ kɛ jamana ye. Marabolo kɔnɔna minnu bɛ kɔrɔn fan fɛ olu ye taji caman sɔrɔ citerne 64 ɲɔgɔn a ye ŋɛniba bɔ marabolo kɔnɔna ni o ye Nord marabolo bɛɛ lajɛlen ye. Tajiko gɛlɛya o sira fɛ Kulukorokaw bara furakisɛ caman minɛ ni o ye taramadɔli ye OCS maaw fɛ. Kɔkan kibaru bɛna taa Burkina Faso kalandenw olu ye wulikajɔ kɛ ka u ka kɔkɔrɔmadonni ta ka ɲɛsin jamanakuntigi Capitaine Ibrahima Traoré ma k'a bɛ baara min na ko u bɛ a kɔkɔrɔmadon. Uranda ni RDC ka kow halisa gɛlɛyaw bɛ yen k'a sɔrɔ bolonɔ bilala sɛbɛnna nka susuli o ma ban o ni ɲɔgɔn cɛ. Ikran jamana ɲɛmaaya yɛrɛ k'a fɔ ko a bɛna baaraw kɛ k'u ka kalataw labɛn ka sanga ni Donald Trump ye kɔrɔmatigɛli dɔw ta ka ɲɛsin a ma. Ninnu de an ka wula in na kibaruyaw la kumaba dɔw ye an bɛna kunnafoni wɛrɛ fara minnu kan sɔɔni ka nin bɛɛ lajɛlen kɔnɔna kuma walawala aw ye a y'aw sɔgɔko ɲuman ja ni kunnafoni sira bɛɛ lajɛlen na sɔɔni an bɛna ka ɲɛfɔli k'aw ye. An bɛ segin ka fɔ n'a fɔ n kun y'a kulo la sɔmi cogo min na an ka jamana premier ministre général division Abdoulaye Maiga ale bɛ taama la Guinée Conakry jamana kɔnɔ yaasa jɛɲɔgɔn jamana fila ni sigiɲɔgɔn jamana ani Burkina Guinée
ani Guinée ka jɛɲɔgɔnya ka se ka a kologiriya. An ka jamana premier ministre a bisimilara a ka baaraɲɔgɔn ni o ye a ka tɔɲɔgɔn mun bɛ yen nɔ Amadu Uriba, Guinée Conakry premier ministre yaasa kumaw ka kɛ jɛɲɔgɔnya mun ni a bɛ jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ waati jan bɔ ka se ka o jɛɲɔgɔnw ka kologiriya. Arala k'a fɔ tɔn min sigira kosɛbɛ sɔrɔko siraw kan ni o dɔ ye jago sira fɛ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ Mali ni Guinée Conakry jamana an ka donu bɛ don yen kosɛbɛ ni o ye mɔbilibaw ye, olu ka munumunu salo ka ca ye, balo ani fɛn caman, ko ka duguma sira ni o ye transport ye ka o baaraw ka a kologiriya ka jago yiriwa halisa ani ɲɔgɔn cɛ. Jago ko siraw fɛ baaraɲɔgɔn bɛ jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ fo ka taa se o la terrain sira o mun ye sira nafamanba ye n'a bɛ kɛ sababu ye donibaw bɛ se ka don ko terrain mun bɛ Guinée ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ kuma b'o la fɛnɛ don nataw la hakilinaw bilala sen kan terrain sira in ka a baaraw labɛn ni ka a lawuli yaasa mɔbilibaw ni donibaw caman ka se ka na terrain siraw fɛ ko o mun bɛ kɛ sababu ye ka sɔrɔ sira ka yiriwa kosɛbɛ Guinée Conakry ani Mali ni ɲɔgɔn cɛ. Bawo an ka jagoko siraw bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ a nafa ka bon kosɛbɛ wa a nafa bɛ se bɛɛ lajɛlen ma. Premier ministre a ka taamaw la Guinée Conakry jamana kɔnɔ ani Maliden minnu bɛ u ye ɲɔgɔn ye fo ka taa se Guinée Conakry jamana ɲɛmaa yɛrɛ Mamadi Doumbouya, olu bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn ye ka kumaɲɔgɔnw kɛ jɛɲɔgɔnyaw o sabatiliw kan sigiɲɔgɔn jamana filaw ni ɲɔgɔn cɛ Mali ni Guinée Conakry. Keba an bɛ taa an ka cɛfini ta baw olu ka wulikajɔw la. An ka cɛfini ta baw u bɛ baara la fan bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la. Jamana marabolo fan bɛɛ lajɛlen cɛfini ta baw bɛ ka wulikajɔw kologiriya. Loloninkaw bara Sikaso marabolo kɔnɔ bɛɛ lajɛlen ye k'a fɔ gɛlɛyaba kun bɛ yen nka ka sanga ni nin waati laban ye an ka cɛfini ta baw ye wulikajɔw bonya kosɛbɛ ka kɛlɛ kɛ kosɛbɛ ka se ka maa ŋaniyajugu bamaciya walitigɛlamaa minnu kun kɛn bɛ k'a fɔ k'u bɛ taa bin maa nanamasumalenw kan. Population civile mun bɛ yen minɛn t'u bolo maramafɛn t'u bolo ka taa bin u kan. An ka cɛfini tabaw ye wulikajɔw bila sen kan ka baaraw kɛ ka se ka bamaciya waleɲuguya kɛ walitigɛlamaa minnu kun bɛ yen nɔ k'a bɛɛ lajɛlen daji. Olumasiri tabaw ka ɲɛmaa yɛrɛ k'a fɔ ko loloni kɔnɔ bi maa minnu ni olu kun siranna bawo maa camanba de kun ye dugu bila ka taa kunsɔrɔ yɔrɔ ɲini ka kisi ka bɔ lakanabaliya bolo ko u camanba de seginna ka na u ka dugu la ni o ye loloni ye wa u bɛ k'u ka baaraw kɛ basigi ani jigisigi kɔnɔna la. Bawo ko cɛfini tabaw ye jigisigi d'u ma k'a yɛrɛ k'a fɔ maa ŋaniyajugu minnu bɛ yen bamaciya waletigɛlamaa ninnu ko wulikajɔw bɛ ka kɛ u dala halisa. An ye u so mun ci ka u camanba ka a daji wa ko baaraw bɛ sen na cɛfini tabaw bɛ lolonikaw kɛrɛfɛ ka jigisigi d'u ma k'a fɔ u bɛ se ka segin u ka dugu kɔnɔ k'u ka baaraw kɛ. Wulikajɔw bɛ ka kɛ cɛfini tabaw fɛ ka sanga ni desanburu kalo tile 9 in ye an ka jamana fintigilakaw ka ɲɛmaa maa caman ye ɲɔgɔn sɔrɔ loloni kɔnɔna la ka se ka taa baara kɛlenw ka o lajɛ fo ka taa se Sikaso marabolo fintigilakaw ka ɲɛmaa mun bɛ yen ani polisilakaw ani fo ka taa se marabolo ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen taara ka taa lolonikaw bara yaasa ka jigisigi d'u ma k'a fɔ cɛfini tabaw ye baaraba mun kɛ kɔsa in na ko a ye lafiyaba di dugu ma wa a y'a to dugu bɛ k'a ka ɲɛnamaya kɛ i n'a fɔ gale a tun bɛ kɛ cogo min na. Colonel Abdou Samba Sila ni ale ye région militaire ye o ɲɛmaa ye ale tun bɛ terrain kan ka fara ka cɛbalenw na n'u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko dɔgɔkun 3 kɔnɔ u ye kɛlɛ gannen de kɛ ni maa ŋaniyajugu ninnu ye ni o ye bamaciya waleɲuguya kɛ waletigɛlamaw ye minnu tun bɛ fɛ ka gɛrɛntɛ ta k'a da dugu in kan ka dugudenw ka u la papa ko u ye kɛlɛ gannen de kɛ n'u ye ka u susu ka u bɛɛ lajɛlen daji wa ko an ka cɛfini tabaw u bɛ loloni fan bɛɛ lajɛlen fɛ an bɛ don min ko bi wa u jan bɛ tɔ minnu bɛ k'a fɔ k'u bɛna poyi ka bɔ ka se ka olu bɛɛ lajɛlen kunbɛn ko jigisigi o ka di lolonikadenw ma ka yɛrɛ k'a fɔ wulikajɔw bɛ kɛ yaasa ka se ka jugu ninnu kɛlɛ wa ɲɔgɔn dɛmɛ ani ɲɔgɔn jigitugu o baara kɔnɔ an ka cɛfini tabaw ni ɲɛmaa minnu taara se lolonikaw bara u ye dɛmɛ ta k'a di maaw ma maa minnu ni olu ye gɛlɛya sɔrɔ kosɛbɛ ni a dɔw ye balo ni a ɲɔngow ye. An ka marabolo ɲɛmaa minnu bɛ Sikaso ani fo ka taa se fintigilakaw ka ɲɛmaa ma yɛrɛ k'a fɔ nin ye jamana ɲɛmaayaso ka dɛmɛ ye dɛmɛ mun ni a bɛ kɛ maaw ye maa minnu mago b'a la kosɛbɛ ko personne vulnérable ani maa minnu ni u y'u sigiyɔrɔ bila ni u ye gɛlɛya caman sɔrɔ
ka sanga ni bingalikɛla ninnu ka walew ye ko dɛmɛ ninnu n'a dɔw bɛ tali kɛ baloko la sukaro kɔgɔ makɔrɔni tulu ni furaw ani fo ka taa se malo tɔni 20 hakɛ o mun dira an ka jamana cɛkɛda la mun bɛ baloko olu kɔɲɔ kunna ni o ye commissaire à la sécurité alimentaire ye ka fara Sikaso marabolo ɲɛmaaw kan ko jigisigi bɛ lolonikaw ye bi ka yɛrɛ k'a fɔ lakana a bɛ ka sinsin wa cɛfini tabaw u jame kosɛbɛ ka se ka marabolo in ani a denw bɛɛ lajɛlen ka u lakana halisa an bɛ to cɛfini tabaw ka baara kan kiba ɲɔrɔ di sahel kɔnɔna la an ka wolomasiri tabaw kunun ko u ye baaraba kɛ yɔrɔ mun bɛ yen nɔ ni o ye sebabugu ye sebabugu kɔnɔ jɛma o cercle la ɲɔrɔ di sahel marabolo kɔnɔ an ka cɛfini tabaw u ka ɲɛmaaba ka cikan o kɔnɔna la ko kunun ko sɔgɔma u ye maa ŋaniya juguw ka mɔbili dɔ ka a sɛgɛsɛgɛ ni o ye an ka sanfɛ kɛlɛcɛw ye mɔbili minnu kun kɛn bɛ ka a sɛbɛkɔrɔ dogo tu duguma k'a kɛ n'a fɔ tukɔnɔfɛn dɔw don n'a fɔ jiri n'a ɲɔngo ka a dogo ko ɲuman nka an ka cɛfini tabaw ka larawuli n'u ka sɛgɛsɛgɛli cɛɲi kɔnɔna la u ɲɛ taara da pick-up in kan u ye a viser ka susu ka kɔnɔnaminɛ bɛɛ lajɛlen k'a daji wa ko susuli mun kɛra fɛn bɛɛ y'ale ye k'a fɔ ko taji de tun bɛ nin mɔbili in kɔnɔ u tun bɛ ka taa taji di bamaciya nijuguya kɛwale tigilama ninnu de ma nka an ka cɛwalenw olu ka sɛgɛsɛgɛliw kɔnɔna la sanfɛ kɛlɛcɛw u ye ɲɛ da nin mɔbili in kan ka mɔbili in susu ka kɔnɔnafɛn bɛɛ lajɛlen daji wa ko kunun wula fɛ fɛnɛ o siratigɛ kelen na o yɔrɔ kelen in kɔnɔ an ka cɛfini tabaw u ye sɛgɛsɛgɛliw kɛ ka sɛgɛsɛgɛliw bonya tuguni an ka sanfɛ pankulu min bɛ yen ni o ye RNF ye olu ye larawiliw kɛ ka tukɔnɔnaw ka a bɛɛ lajɛlen don ɲɔgɔn kɔnɔ tukɔnɔna mun na n'u taara u ɲɛ da mɔbili wɛrɛ kan tuguni mɔbili mun fɛnɛ n'a tun bɛ n'a fɔ taji bɛ a kɔnɔ bawo an ka cɛfini tabaw ye a susu tasuma mun bɔra ko taji kun dogolen don ka taa di bamaciya waleɲuman kɛwale tigilama ninnu de ma nka ko an ka cɛfini tabaw ɲɛmaa ka kɔrɔfɔw kɔnɔna la ko u ye nin bɛɛ lajɛlen daji ani fo ka taa se maa fɛn fɛn tun bɛ a kɔnɔ maa tun bɛ ka janfa wale ninnu labɛn ka taa nin wale in ta k'a di bamaciya wale tigilamɔgɔw ma u ye o bɛɛ lajɛlen daji wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa yɛrɛ k'a fɔ ko su ni tile cɛfini tabaw u bɛ baara la an ka dugukolo fan bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la ka se ka malidenw lakana ka an juguw kɛlɛ halisa an bɛ to cɛfini tabaw ka kɔɲɔ kɔnɔna la keba kidalikaw baara ka sanga ni bi desanburu kalo tile 10 ye kidali marabolo ɲɛmaa Elhaji Gamu Général Gamu ale ka kow bɛɛ lajɛlen la kɔlɔsili kɔnɔna la a yɛrɛ la k'a fɔ ko maa minnu bɛ ni olu kɛn bɛ ka marifa ta ko fo ka kidali ko o tila ko FLA maa 10 ɲɔngo olu ye maramafɛn bila ni ka yɛrɛ k'a fɔ ko u bɛ segin kana fara jamana fintigilakaw kan a yɛrɛ la k'a fɔ ko o baaraba mun ni a lakɔlɔsilen don kosɛbɛ an ka kidali marabolo ɲɛmaa ani kidali cɛfini taba minnu bɛ yen ka jamana ka juguw kɛlɛ y'a yɛrɛ k'a fɔ ko nin baara bɛɛ lajɛlen lakɔlɔsilen don wa ko a bɛ don an ka jamana ɲɛmaaso ye hakilina mun ta bɛn ni keleya ani cɛfɔni kan bɛɛ ni maa mun ye marifa ta n'a tilala k'a ye k'a fɔ ko a bɛ tubi fari da ka na don jamana yɛrɛ kɔnɔna la ko u dayɛlɛlen don u ye nka a bɛɛ lajɛlen bɛ lakɔlɔsi a bɛ kɛ lakɔlɔsili cogo ɲuman kɔnɔna la i n'a fɔ jamana ɲɛmaaso y'a kɛ cogo min na bawo ko an ka jamana bɛ danga mun na bi farafarali bɛɛ lajɛlen bɛ fɛ ka o de ban an ni ɲɔgɔn cɛ an ka kɛ cɛ kelen ni muso kelen denw ye bawo ko ni an ye ɲɔgɔn minɛ de an kolo bɛ giriya n'a ma ye k'a fɔ maa minnu n'u y'u ka fili dɔn k'u bɛ segin ka na jamana fɛ ko da bɛ yɛlɛ u ye u bɛ marifa bila nin ye o baaraba dɔ de ye an ka marabolo mun ni kidali marabolo belebeleba don wa ko nin yɔrɔ in na maa minnu bɛ yen nɔ ni u bɛ fɛ ka na ni farafarali ye an ka jamana fintigilakaw ye bɔnɛ sɔri u kɔnɔ a caman bɛ tu fɛ bi u bɛ ka taa yɔrɔ wɛrɛ ɲini u yɛrɛ la ni minnu nana k'u bɛna fara jamana fintigilakaw kan dayɛlɛlen don u ye wa baara bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ yaasa an ka jamana an bɛ se ka jugu kɛlɛ an yɛrɛ damaw bɛn ni keleya o bɛ se ka kɛ cogo min na ka se ka dayɛlɛ bɛɛ lajɛlen ye keba an bɛ taa Marɔku jamana kɔnɔna la an ka jamana minisiri min ka ca ɲɛsin bɛ bɛn ani cɛfɔ ani kanbɛn ma ni o ye général de corps d'armée Ismaël Wage ale tun bɛ Marɔku jamana kɔnɔ kɛnɛ dɔ kan ni ka Mali jamana ka an nɔnabila kɛnɛ mun ni u y'a sigi maa minnu ni olu ye gɛlɛya sɔrɔ bamaciya waleɲuman kɛwale tigilamaw ka degun k'u b'u wele ko victime de terrorisme farafina gun kan olu ka kɛnɛ belebeleba ko kɛnɛ nafa ka bon kosɛbɛ bawo kɛnɛ in b'a to
bamancia wala ni waka wala tigila maaw ye damatɛmɛ walew ta ka ɲɛsin maa minnu ma kiri ka se ka kɛ a maaw ye minnu ni olu ni ma to a la minnu ni tora u b'a fɔ min ma ko réparation o bɛ kɛ cogo di ani fo ka taa se u ye hakili wuli ani hakili wasu bila maa minnu na ka se ka olu ta minnu joginna olu ka furakɛli ko nin ye hakilina ye n'a bɔra diɲɛ seginnaani tɔnba Nations Unies o de ka bolo kan k'a fɔ kuma o kuma a ka lajɛ farafina gun kan ani fo ka taa se diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen kɔnɔ maa minnu bɛ gɛlɛya sɔrɔ ka bɔ bingalikɛla ninnu bolo kan ni o ye jafara wale tigilamaw ye ka se ka u ka hakɛw di u ma i n'a fɔ o ni hakɛ minnu ka kan jɛlajɛ in kɔnɔna la bɛnkan kɛra mun ye o de ye farafina jamanaw an ka se ka an fanga fara ɲɔgɔn kan yaasa ka bamancia wale juguya kɛ wale tigilama ninnu ka u bɛɛ lajɛlen kɛlɛ ani fo ka taa se an ka hakilinaw bɛɛ lajɛlen na jamana mara hakilinaw la k'a fɔ hakili ka to maaw la maa minnu ni olu bɛ gɛlɛya sɔrɔ jafara wale tigilamaw olu ka binganni wariw kɔnɔ ka hakili t'u la kosɛbɛ fo ka taa se ko diɲɛ yɛrɛ ka ɲɔgɔn dɛmɛ an bɛɛ k'an fanga fara ɲɔgɔn kan yaasa jugu kelen mun ni o bɛ diɲɛ na jugu mun ni olu ye diɲɛ bɛn tiɲɛbagaw ye ni o ye jafara wale tigilamaw ye ka se ka u kɛlɛ wa o hakilina in kɔnɔna la an ka jamana minisiri mun bɛ yen nɔ ni o le bɛ tiɲɛ fɔ ani kan bɛɛ kunna wage y'a yɛrɛ k'a fɔ ko nin ye hakilina ye hakilina min n'a kan ka tare bawo an ka jamana kɔnɔ bingali wale caman taara ka da anw kan wa anw y'a yɛrɛ diɲɛ na k'a fɔ maa kelen tɛ se ka jafara wale tigilama ninnu kɛlɛ fo farafina ani diɲɛ bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan o hakilina mun ni o y'an ka jamana ɲɛmaaw hakilina ye ko nin baara in bɛɛ lajɛlen donna o kɔnɔna la wa a ka lajɛ kosɛbɛ furakɛli sira fɛ ani kiriko sira fɛ hakili wasu jafara wale tigilamaw ye o bila maa minnu na ka se ka o bɛɛ lajɛlen ka hakɛw ko o segin ma ko ni fangaw farala ɲɔgɔn kan ni hakilina ɲumanba ye a b'a to maa minnu ye gɛlɛya sɔrɔ u bɛ se ka u ka gɛlɛyaw ka kiri kɛ u ye cogo min na wa ko jɛlajɛ in san 2026 nata in a sigi wɛrɛ bɛna kɛ Bagdad kɔnɔna la keba APDP maaw an bɛ taa olu ka kɛnɛ kan APDP olu ye cakɛda an ka jamana kɔnɔ minnu bɛ adamaden tɔgɔla kunnafoniw kɔ u la kɔlɔsi kosɛbɛ u y'a yɛrɛ k'a fɔ k'u bɛna baaraw daminɛ sɛbɛnfura 2000 ɲɔngɔn ka o sɛbɛnfuraw k'u lajɛ o baaraw de dayɛlɛli kɛra ka sanga ni tɛnɛ desanburu kalo tile 8 ye sɛbɛnfura 2000 minnu filɛ nin ye ko ka a lajɛ u kan ka bila sariya kɔnɔ cogo di ani fo ka taa se cakɛdaw u bɛ u ka hakɛ minnu kan ka a sara tɔgɔla kunnafoniw o soba in ye ka a sara cogo ka a ɲɛfu ye o y'a yɛrɛ k'a fɔ ko nin sɛbɛnfura ninnu a bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ i n'a fɔ APDP sariya ye mun ye sariyakisɛ mun dira u ma ni o de ye loi 2013 015 ye n'a a taara mɛ kalo la san 2013 mɛ kalo tile 21 ko nin sariyakisɛ in a ka se ka labato ko ɲuman k'a kɛ a siginidenw bɛɛ lajɛlen kan maninfinw tɔgɔla kibaruyaw minnu bɛ yen cakɛda minnu bɛ yen bɛɛ kan ka baara mun kɛ cakɛdaw kan ka u ka donnew ni o y'u ka kunnafoniw bɛɛ lajɛlen ye ani u kan ka musaka mun ka a sara ko nin baaraw bɛna kɛ o de kan ka a ɲɛf'u ye ani fo ka taa se ka wuli ka s'u ma bɛɛ lajɛlen ka u bila sariyakisɛw kɔnɔ i n'a fɔ jamana ɲɛmaaso ye sariya in ta cogo min na ka maninfinw tɔgɔla kunnafoniw ka olu tɔbɔtɔ k'u lakɔlɔsi yaasa cakɛdaw ni hakɛ minnu ka kan APDP bolo kan u ka se ka u bila o sariyaw kɔnɔ kibaru mete fan fɛ ka sɔrɔ ka taa an ka kibaruya tɔw la dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma Sunkalo e kunkolo ate dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wara t'a de o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta sita sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali wari ci sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda jamana kɔranfɛnfɛn marabolo olu ye taji citerni 64 o sɔrɔla
bawo ko ka sanga ni tɛnɛdon ye desanburu kalo tile 8 citerne ninnu bisimilara kosɛbɛ nɔri kɔrɔnyanfan marabolo kɔnɔnaw la citerne minnu ni u ka doni a lakɔlɔsira kosɛbɛ an ka cɛfini taba minnu bɛ yen nɔ ni u b'u wele ko force sirajɛ maaw ka daminɛ labezanga ni o ye Niger frontière ye fo kana don Mali kɔnɔ ko an ka cɛfini tabaw ye taji mobiliw ko u bɛɛ lajɛlen lakɔlɔsi ni o ye sirajɛ cɛfini tabaw ye ka mobili ninnu ka u tɔpɔtɔ ani k'u lakɔlɔsi k'u bɔ binganikɛlaw jafarawale maa ŋanajugu ninnu ka bolo kan ko an ka cɛfini tabaw ka wulikajɔ kɔnɔna la ni o bɛ opération dugukoloko kɔnɔna la o y'a k'a fɔ ko baara in a kɛcogo ɲɛna kosɛbɛ escorte a kɛra fo ka se an ka kɔrɔnfɛ marabolo la ka sɔrɔ foyi ma taji maa si sɔrɔ wa foyi ma maa foyi sɔrɔ incident foyi ma k'a kɔnɔ k'o de kɛra nisɔndiyako ye ka ɲɛsin an ka kɔrɔnfɛ marabolo maa caman ma minnu ni u kun kɛn bɛ ka kulekan bɔ tajiko la ko nin taji citerne 64 a bɛna kɛ lafiyadaba ye kɔrɔnfɛ marabolo maaw ma u ka se k'u ka munumunu saliw kɛ ka t'u ka baaraw kɛ kulukorokaw bara an ka cɛfini taba minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛ ɲɛnamimafɛnw kɛlɛ ni o ye OCS ye olu ye u tɛgɛ da furakisɛ taramadɔli a camanba kan a quantité a bonyana kosɛbɛ ko in kɛra ka sanga ni desanburu kalo tile 8 ye u y'a yɛrɛ k'a fɔ k'u ka wulikajɔw bonyana kosɛbɛ kulukoro marabolo fan caman fo kana se Bamako kɔnɔna la yan nɔ OCS ma u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko wulikajɔw kɔnɔna la fɛn mun ye commissaire divisionnaire Segala Kante ale n'a ka cɛbalenw ko u ye taramadɔli suguya camanba de minɛ a mun n'a bɛ taa fɔ furakisɛ 1000 na ani fo ka taa se taramadɔli suguya minnu bɛ yen nɔ ni a dɔw ye 225 mg ye 250 mg u ye nin bɛɛ lajɛlen de minɛ mun n'a bɛ taa fɔ furakisɛ 1000 na wa OCS ma yɛrɛ k'a fɔ wulikajɔ mun n'a bɛ ka kɛ u fɛ yaasa ka se ka kɛnɛya ko ka sinsin bawo ko furakisɛ jugu ninnu bɛ gɛlɛya mun lase kɛnɛya cɛni ma ani fo ka taa se ka sifinnakaw ka siniɲɛsigi don galama la ko o baara minnu ni olu bɛ ka wulikajɔ kɛ a kama ni cakɛda in ka baara ye ka se ka o kunbɛn ko o wulikajɔ de kɛra sababu ye u taara u tɛgɛ da nin furakisɛ ninnu kan wa ka sɛgɛnnama maa 2 fɛnɛ ka o minɛ nin waati in na u bɛ finitigilakaw ka bolo kan ka ko tɔ sɛgɛsɛgɛ kɔkan kibaruyaw kɔnɔna la an bɛ taa Burkina Faso jamana kɔnɔ Burkina sifinnakaw hakaja kalandenw olu ye wulikajɔba kɛ ka u ka kɔrɔmadɔni ta ka ɲɛsin jamanakuntigi ma ni o ye Capitaine Ibrahima Traoré ka sanga ni desanburu kalo tile 10 ye bɔlɔkɔnɔnaw k'u minɛna ka fa kalandenw ka jɛkulu bɛ n'u b'a wele ko Ligue des élèves de Ouagadougou olu de ye nin wulikajɔba in k'a boloda wulikajɔ minnu yɛrɛ k'a fɔ jamana marabaga Capitaine Ibrahima Traoré bɛ ka baara kɛ sira minnu fɛ a bɛ kalandenw munafa wa u b'a dɔn k'a fɔ maa mun don baarakɛla don a ka baaraw bɛ ka siniɲɛsigi ɲuman kalanko bɛ ka sinsin o de la k'a ka kan u k'u ka kɔrɔmadɔni ta ka ɲɛsin IBE ma Nigériya jamana kɔnɔna la finitigilakaw olu ka kisɛ kɛra sabu ye ka muso 9 ka o bɔnɛ a nin na o kɔrɔfɔ de dayɛlɛmayara diɲɛ serenani tɔnba mun ka caw ɲɛsin bɛ adamadenya hakɛw labasali ma ni o ye Amnesty International ye olu da yɛrɛ k'a fɔ ko Nigériya finitigilakaw ye musolaka 9 in minnu tun bɛ ka nisɔngoya yiraliw kɛ ko a kɛra Adamawa o kɔnɔna la ko olu bɛɛ lajɛlen fagara ka sanga ni tɛnɛdon ye u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko nisɔngoya yirala minnu kun bɔra k'a yɛrɛ ko gɛlɛya minnu bɛ u ka sigida kɔnɔ u ma jɛn n'a ye k'u bɛ k'u ka hakɛw ɲini k'u to o de sira fɛ Amnesty International ka fɔ la ko finitigilakaw ye mugu ci maaw la n'a kɛra sababu ye ka nin maa kofɔlen ninnu musolaka 9 in ka u bɔnɛ ani na ko ni ka maa camanba ka olu jogin Congo RDC jamana kɔnɔna la jamana ɲɛmaa Félix Tshisekedi ale y'a yɛrɛ k'a fɔ ko Orandakaw ye bɛnkan sɔsɔ bawo ko mugu ni kisɛ dabilali bɛnkan sɛbɛn mun ni u y'a bolonɔbila ni a ɲɛkun minɛnen don Amérique jamana ɲɛmaa Donald Trump fɛ ko o yɛrɛ dugusajɛ bolonɔbilala sɛbɛn la o don min na o nɔnkan ka dɔrɔn ko Oranda ye bɛnkan sɔsɔ bawo ko Orandakaw ka finitigilakaw u ye maa ŋaniyajugu ni o ye marifatigiw ye k'u ye kulu marifatigiw kɔkɔrɔma don yɔrɔ mun bɛ yen nɔ ni a bɛ wele ko Bugarama ko ka susuli ta ka ɲɛsin Kongokadenw ma wa n'a kɛra sababu ye ko ka maa caman bɔnɛ ani na ko fo ka maa caman ka minɛnw ka olu tiɲɛ ko in kɛra Kaziba Katogoba Lubarika ni o bɛɛ lajɛlen bɛ Sud Kivu kɔnɔna la
ko u ye susuli ta ka ɲɛsin u bɛɛ lajɛlen ma wa urandakaw nɔ b'a la kosɛbɛ bɛnkan sɛbɛn mun kɛra ko ka mugu ni kisɛ jɔ ko urandakaw ye o bɔrɔtɔ. Tanzani jamana kɔnɔla la kunungo desanburu kalo tile 9 wele kun bilalen don maaw ma ko maaw ka bɔ ka se ka taa yira jamana fanga la ɲɛmaamuso la ko u t'a fɛ ka sanga ni kunungo ye bɔlɔnkɔnɔnaw minɛna k'a kɛ n'a fɔ maa tɛ yen nisɔngoya yɛrɛlaw ka weleli kan maa si ma a lamɛn maaw ma sɔn ka bɔ ka taa nisɔngoya taamaw kɛ maa caman yɛrɛ k'a fɔ ko nisɔngoya taama minnu kun kɛra don tɛmɛnenw na ka ɲɛsin jamana ɲɛmaamuso ma ni o ye Samiya Suluhu Hasani ye ko o nisɔngoya taamaw olu labanna jolibɔn na bawo ko maa bayiriga camanba fanga tɛnamatɔw ka fɔ la ko olu de bɔnna o nin na o de la ko wele bilala maaw ma kunungo maa si ma sɔn ka bɔ maaw bɛ ka siran bawo ko finitigilakaw tun bɛ fan bɛɛ lajɛlen kɔnɔ kabi nisɔngoya taama ko kuma fɔra fanga tɛnamatɔw fɛ fanga fanfɛmaaw ye labɛn bɛɛ lajɛlen sabati ka finitigilakaw bila duguba mun kɔnɔ ni maaw bɛ bɔ kosɛbɛ ni o ye Darisalamu ye a fan bɛɛ lajɛlen na k'o de la maaw siranna maaw ma sɔn ka bɔ ka taa nisɔngoya yirali taama ninnu kɛnɛ kan. Marako jamana kɔnɔna la maa 22 olu de nin tora so 2 ka foronin fɛ immeuble mun ni u binna Fɛzi kɔnɔ ko nin y'a siɲɛ gale ye san 20 laban ninnu kɔnɔna la so ka foro Marako kɔnɔna la tantɔn so mun n'a kɛra sababu ye ka maa caman ka o bɔnɛ ani na ko in kɛra ka sanga ni sɔrɔ ka dugu jɛ bi arabadonya in na ko nin soba 2 ninnu ni o ye immeuble ye u ka cili a kɛra sababu ye ka gɛrɛntɛba ani ka bɔnɛbari lase Marako jamana denw ma ni o ye Fɛzi kɔnɔna ye sɛgɛsɛgɛli bɛ ka kɛ k'a lajɛ ni kuma in na kun jumɛn yɛrɛ y'a to so ninnu furuna ka se ka a ko bugunatigɛ. Venezuela jamana kɔnɔna la fanga sinamatɔ muso mun bɛ yen nɔ ni o ye Maria Corina Machado ye ale kɛra prix Nobel de la paix ye ko bɛn musoba san 2025 nka muso in a ka bɛn médaille ni o y'a jɔnjɔn ye a tɛ se ka o minɛ bawo a bɛ waati min na ko bi a tɛ se ka a yɛrɛ yira ka sanga ni ani fanga fanfɛmaaw olu tɛ ɲɔgɔn kan fɔ bawo gɛrɛntɛ talen don k'a da musolaka in kan ka yɛrɛ k'a fɔ ko a bɛ ka kafojaso walima ka fanga senkɔrɔma cɛ bɛnbaliya de bɛ ani fanga marabaaw ni ɲɔgɔn cɛ k'a sɔrɔ a fɛnfɛnmaaw olu ɲɛ b'a la k'a fɔ musolaka in ale de ye wulikajɔkɛlaba ye wa a bɛna yɛlɛma don jamana kɔnɔna la ka sanga ni nin waati in ye kabi san 2024 musolaka in a bɛ dogodogoli baaraw de la dɔw yɛrɛ k'a fɔ a bɛ jamana kɔ kan nka bɛn sɛbɛn ani o ye prix Nobel de la paix ye o jɔnjɔn kɔni taara k'a di a ma bawo ko bɛn maa don. Ukraine jamana ɲɛmaa Volodymyr Zelensky a yɛrɛ k'a fɔ ko ale labɛn bɛ ka kalataw labɛn i n'a fɔ Donald Trump ye kɔrɔmatigɛlikan mun ta ka ɲɛsin ale ma ko Volodymyr Zelensky ani Ukraine ko olu labɛn bɛ kalataw kama mais kalataw bɛ kɛ fo k'a sɔrɔ bɛn de sinsinna jamana kɔnɔ kɛlɛ mun bɛ u ni Irisi jamana ni ɲɔgɔn cɛ ni kɛlɛ sera ka ban ko kalataw bɛ kɛ nka ko Amérique jamana ɲɛmaa bɛ ka kɔrɔmatigɛli min ta ka da olu kan ko olu ka hakili yɛrɛ tɛ kalata ye ko kuma tɛ tiɲɛ ye olu ka wulikajɔ ye n'u ka laɲini ye bɛn ka se ka sinsin ni bɛn nana dɔrɔn kalataw u bɛ boloda Ukraine jamana kɔnɔ. Brésil jamana kɔnɔ wasadenw olu ye kala ta k'a yɛrɛ k'a fɔ ko jamana ɲɛmaa kɔrɔ ni o ye Jair Bolsonaro ye ni ale lasɔgɔlen bɛ an bɛ don min na ko bi kiiritigilamaw kɛn bɛ k'a yɛrɛ k'a fɔ ko maa in san 27 kaso ko ka o de da a kun bawo k'a ye kafojaso wale dɔw labɛn ka ɲɛsin jamana marabagaw ma wasadenw olu de ye kala ta kuma mun ni a kɛra kuma caman wasa bulon kɔnɔna la ɲɔgɔn sama bɔra la kosɛbɛ ko ka se ka dɔ bɔ jamanakuntigi kɔrɔ in a ka kaso waatiw la a ka peine ka se ka réduit fɛn mun ye wasa bulon kɔnɔna ye u ye ɲɔgɔn samali kɛ faamali ma don o kɔnɔna la nka ni sariyakisɛ in a tɛmɛna o b'a yɛrɛ k'a fɔ wasaden dɔw bɛ yen nɔ ni olu ye sebaaya sɔrɔ ni o ye fanga sinamatɔn wasadenw ye jamana ɲɛmaa kɔrɔ in a ka kaso kuma mun dara kun san 27 dɔ bɛ sɔn ka bɔ a hakɛw la. Ni ne fana bɛ dan siri an ka wulada in na bamanankan kibaruw la minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ni sanga in na k'a lase aw ma an b'a fɔ ka koɲuman dɔn aw minnu sɔgɔlen kun bɛ ja ni kunnafoni sira bɛɛ lajɛlen na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ don wɛrɛ waati wɛrɛ kunnafoni wɛrɛ kɛnɛ kan kunnafoni lasiraw ma balimakɛ Famara Berete fɛ nɛgɛ karafew kun bɛ Keba Jalo bolo a k'an bɛn. Aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya
wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan. kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installer min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na. réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. hôtel Lafiya ale filɛ ni Sevare bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigi o carré fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafiya référence do.